k'a fɔ ko bi an kun bɛ taama la k'an kun da fɛn min ye an ka sukaro magasin kan son excellence colonel Assimi Goïta a ye 100 000 tonnes d'exonération di sukaro la min bɛ bɔ kɔfɛ ka na a tila ka 25 000 tonnes de sucre ka tila k'o fɔ sukola ani insukala ye min bɛ to sugu kɔnɔ pour la couverture min n'a tɛ bɔ an y'a ye k'a fɔ son excellence ka nin hakilina kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye sukaro fɛn min ye Mali ka sukaro dilanni ye a prix kana tɛmɛ 120 kan mais an y'a ye k'a fɔ grossistes dɔw bɛ yen olu de bɛ pénurie créer gouvernement commencé ka nin mesure de dɔn c'est des gens olu de bɛ sukaro ta demi grossistes don olu de bɛ sukaro ta ka tila ka taa sukaro mara ne y'a fɔ an ye n ko 2019 2020 exo dɔw yera a sukaro dɔw yera magasin dɔw kɔnɔ a tiɲɛni 2019 tellement que mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ minnu ka jugu ne ni waati in kɛra tan demi grossistes minnu bɛ yen u bɛ sukaro baden de san nɔgɔya la jamana b'a di nɔgɔya la olu b'a san u bɛ taa mara donc n'an ye jateminɛ kɛ nin na fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina kun ye mun ye sukaro ka di détaillant ma 5000 ani 500 détaillant ka sukaro feere 120 n'u y'a feere 120 o kuma na 120 o kilo 50 bɛ joli ma 6000 u bɛ 500 tɔnɔ sɔrɔ a kan mais an y'a ye nin bɛɛ gɛlɛya kɔfɛ fɛn min ye DGCC a directeur ba an b'a fo a n'a ka baarakɛla bɛɛ u ye agent kelen bila yɔrɔ bɛɛ la agent kelen bɛ sukola kɔnɔ a bɛ sukola kɔnɔ agent kelen bɛ magasin fɛn fɛn cahier de charge signé opérateur fɛn fɛn cahier de charge signé ni gouvernement ye agent kelen kelen bɛ yen bɛɛ olu fana kan ka a bila ka taa magasin minnu na n'o ye 35 magasin du district de Bamako agent kelen kelen bɛ yen bɛɛ ka fɔ ko demi grossistes sen bɔra baara la o tɛ dɛ mais demi sunkalo kɔnɔna la demi grossistes ko kuma tɛ yen c'est des grossistes au marché c'est pour que mɔgɔ kana sukaro ta ka taa mara donc an y'a ye k'a fɔ bi an ka wuli ka jɔ kɔnɔ an taara sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ ka ŋununukan dɔ fɔ ko sukaro man kelen don sukaro man kelen tɛ sukaro bɛ Mali kɔnɔ bi po bon sukaro bɛ Mali kɔnɔ bi po ka tila k'a ɲini maliyɛnw fɛ n'i ye sukaro ye ka feere ɛn sukola ani sukola sukaro n'i y'a ye ka feere 130 140 an b'a ɲini fɛ i ka numéro wele 36 088 ani 36 099 a ye nin a bɛ dabɔ aw yɛrɛ de kama a bɛ sɔrɔ donc an b'a ye k'a fɔ magasin ba damadɔ de bɛ yen Mali kɔnɔ minnu fana b'a ta ka jigin fɛn min ye magasin témoin ye n'o ye commune kɔnɔ magasinw ye nin bɛɛ kun ye mun ye sukaro ka to a prix la mɔgɔ se ka sunkalo kɛ lafiya la mais ni Ala ye sunkalo ɲuman tɛmɛ système kɔrɔ bɛ segin a nɔ la a bɛ di demi grossistes ma u bɛ jigin n'a ye mais pour que mɔgɔ kana taa sukaro san k'a mara u y'a kɛ tan donc détaillant minnu bɛ yen n'o ye bututigiw ye n'u tulo bɛ ne la u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ chaque détaillant a droit à 3 sacs de sucre o saki kelen kelen bɛɛ bɛ feere i ma 5000 ni 500 e fana bɛ kilo feere 100 ani dɔrɔmɛ 20 donc 500 tɔnɔ de bɛ i kan n'i ye bɔrɔ kelen feere donc nin ye nin walawala ni min ma min faamuya o ka nin numéro kɔfɔlen ninnu wele wa n'i ye butigi fɛn fɛn min bɔra nin kɔrɔ an b'a ɲini aw fɛ a ka nin fɛn ninnu wele a dabɔra aw yɛrɛ ka nɔgɔya kama o tɛ émission kɔnɔ koyi mais n ye n profiter ka nin fɔ a ye ka DGCC directeur k'a fo fɛn min ye agent minnu fana bɛ yen tun ka baara in contrôle kɛ k'u bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn. a diyara n ye ni parce que ni kibaruya yɛrɛ an yɛrɛ kun mago bɛ nin na parce que mɔgɔ caman tun b'a la k'a fɔ ko mun ka sukaro ye ko sukaro t'a la ka sɔrɔ ko sukaro man kelen don sukaro bɛ fan bɛɛ ni sukaro bɛ yen ka ban o ye tare tare bon an bɛ don ɲininkali kɔnɔna na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko an ka radariw ye obi 4 ko yo intercepté bi a kɛra cogo di ko n'i bɛ se ka walawalali kɛ maliyɛnw ye se ka kɔnɔ fɔlɔ cogo bi de américain y'u phase yɛrɛ yira tu sais que gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi dɔwɛrɛ tɛ Amérique kelen bɛ ka mission di France ma France kelen bɛ ka mission di Algérie ma Mali problème ye mun dugu saba di o Algérie fɛnɛ kelen bɛ k'i reposer jɔn kan Mauritanie donc n'i ye jateminɛ kɛ nin kan i bɛna k'a fɔ Mali problème ye dugu 4 dugu 4 États-Unis France Algérie Mauritanie Mali yɛrɛ jugu banna nin de don Américain ka stationnement bɛ Niger o stationnement min bɛ yen n'o ka base de drone ye o base de drone kɔsa in na Américain ka avion ye vol dɔw kɛ à peu près environ 136 vols u ye 136 vols min kɛ u ka vol laban ninnu bɛɛ kun ye vol de surveillance de u y'u ka avion d'espionnage de bila ka taa c'est uniquement olu de coordonné ta k'a di terroristes ma u ye missile jumɛn fili Mali kan bi u ye missile 104 de fili
missile Iskander allez missile balistique missile mindo aka poids be damina à peu près 700 kg la kata mais missile mindo un étage de dos au coré mouye iba ka tête logique mbala étage kelen de dos na fila avec la ka yereke na yerekera iba ka fama fama ko étage ça fait beaucoup wala de siglendo akuna donc iba kumbeni missile mouye abseka na secrètement kana ni ire équipement a nyenima missile mindo ibe balimuna kelinga chenga kumamna missile Iskander ka bara ere aka avantage odi donc aka croiseur compte d'or foyer parce que missile mindo fene il se kale ka technologie détecter ka soro il m'a ça toma donc yo détecter il se ko ake o be détruire mais to be se ka bi ika yo missile nan de fli bi gaoka missile basi bora mi a basi bora femie Niger ni Algérie frontière là renseignement bora mi renseignement bora américain ga base de drone de là olu des missiles coordonnées d'eau mais on m'a observé qu'à fort moi mi a fli a tigibe Niger allez ni Algérie frontière de là mais américain ont des renseignements dit américain ont ga drone de actif ne dutu tala ou les missiles nani flingi minge a kadanye malien munu na kumara nu ya anaboshi an kuma ngo S-300 300 de be kidal kuna il a fait ko radar robert ne ki ma radar mbe kidal kuna ngo S-300 300 do ala de kitira la bibi songolo ba bonya kama ala ye tien bangi ala ye tien bangi bi ne ni la gauche kala ou ni ñonga ci a missile femme système de défense radar mimbe mali kuna bi système de défense S-300 turanfu ale système de défense de iba ka fo abe dale de façon juste à poser. Donc, à avantage à partir de 200-300 km déjà avec objet détecté. N'a objet détecté, il va y avoir fait quasi flat de balles là. Quasi follow avec objet détecté objet ka nature baigne fort. Quasi flat n'a mouillé avec objet ka trajectoire détruit ka bo aéroka. Mais bini malika radar la de malika radar mais barakebi. Ay barake ni système jume. Quand ils ont lancé le premier missile Iskander parce que où est minge ou bolo ka bo ko S-300 300 mbe ou kum fe ko kelen de do mais ou ya don bi ntena dafo kakacha parce que nous ya dalenta ni missile ya alertifli ka daile et radar alertifli ka daile donc ni missile nana na radar ya mine abi kuraka na yi kuraka donc meme ko fe o be bi radar ka mais mali radar ke mali ka S-300 ne système de défense mbe mali bolo bi ayake to di quand ils ont lancé le missile, donc radar est un missile détruit qui a la trajectoire. Kata dit radar doima. Ça fait le système radar n'a pas de système tout fou. Système nan débalé là. Système de détection nan débalé là. Mais à quel bébé fait détecter la camine. Donc où est missile trajectoire mutaka afloka, où est missile orienté kadi. Et radar ka système vraiment donc au lieu de missile ka bi o missile mine ka démonter ka ladika ça veut ka anéantir ka ladiki o kara missile folé missile flana yo fuli kana kuma mina donc o bolo ko mi ma mine ki kuro ka le ma kuro ka ne chaque fois va trajectoire détruire et orienter aba di doima donc le flamand blague na sisa ayo mine même quand on a détruit le matou, on a détruit ça, on a tiré, il faut des flammes mêlées sans fait. Sur le forum minana, au match où, c'est à partir de là que je vais informer les Malais que c'est le missile Iskander. Missile Iskander balistique de dos, 720 de dos. Missile Iskander 720 et peut faire, on va voir 9K 720 au type de dos. Donc, n'y a déterminé Keninga, BD américain le Mali est super équipé. Bidi bina donc armée Mali bora c'est là au niveau qu'on a quel là ni des missiles nani flippant fait la gente là-bas c'est des missiles à poids à partir de 700 kg jusqu'à 4 tonnes de bombes 4 tonnes de charge à charger tout là à bombe missiles mi fano c'est des missiles maintenant ni à la guerre il va avoir bombe sous munitions de balles étage à ngolo technologie mbala un étage de dos au courant mu ali ni ñefla détruit ko flam c'est qui il a tieni ke aka telu wa abese ka détecter radar fele bala artiki yere do radar là mais bi ça a été une démonstration de force est-ce que bi am sera Mali kele est-ce que bi américain ou ya la est-ce que bi na Algérie demain est-ce que am c'est Mali là wa les 4 missiles à obifin de flila avec des systèmes très techniques très sophistiqués anya be détruit ta kelen da fale mina ko ira mais ça a été un acte de démonstration à un rapport de force entre les deux puissances militaires. C'est pour ça que l'Algérie a manœuvre militaire, ce n'est pas gratuit.
Algérie manœuvre militaire mingango c'est pas gratuit, c'était juste pour avoir une position optimale ou c'est Mali gauche nord. Donc comme effort de contenir nos Kidal les gars ou bien Kidal to ka viser. Mais autant donc à fort ko okmana missile mi ma en boulot et système de défense arrête système de défense ma en boulot à la capacité ça fait 1800 km de protection à Bodeke. Mais à partir de 200 km déjà avait objet détecté quand objet naturel fort. Mais mon écran kabako koyebi missile trajectoire dévié kadi arrêter trajectoire dévié kadi arrêter vraiment. Donc aben aller arrêter aller parce que américain bolo amba mene ka kuru na mene ka kuru do be jiaka. Donc aben anga système de défense affaibli. Donc troisième quatrième obaka objectif est fait. C'est les deux premiers missiles là qui ont été lancés. On leur objectif comptait ka beaucoup exploser. On leur objectif de ka anga système de défense anéanti. Maintenant les deux derniers missiles on les tient niqué. Là il nous donc alhamdoulilah rabbil alamina on va faire bi ko à quel moment c'est que on a pu détruire les 4 missiles qu'a blakata à Dam. Vous m'avez arrêté na wati akuma tiara o boraka a expliquer que mana ko doye ma chama ita fo ko propagande ko ga bi fo ko propagande be mali ko Europe ka attaquer di ka kita be ila ko sha wati bo bisuina information bla ka ko e famille o radar o ni missile be anéanti il sait comme faut nous be ki ka ko la ko sha wati il sait comme radar mi missile détecté ou radar TND TN59 de mais il va y avoir radar qui a avantage avec 1000 objets de détectés avec là qu'on oublie en 8 catégories. C'est ça. Ou radar je ne parle pas de système de défense là. Radar il a mis alerté comme missile là. Maintenant avec un tour clé, il va d'adon avec tour mingue à peu près avec 25 tours de par seconde. 25 tours par seconde. Donc, avec Kuna, quand la vision champ, avec champ, avec le champ qu'on a là, n'y a ta largeur là, ça fait 250 kilos. Mais maintenant, n'y a ta longueur là, ça fait 8000 km à l'heure à Bodi. 8000 km à l'heure. Donc, on croit un objet qui roule à 8000 km à l'heure, n'y m'a détecté qu'à la joie. Mais à la force est mouillé, avec l'objet catégorisé en 8 catégories. Aba fait qu'on est avion, aba fait qu'on est bombé, aba fait qu'on est missile, aba fait qu'on est bon, c'est comme ils étaient les objets volants. Enfin, on ne met pas en boule de quoi, donc chata là. Donc aba finit quand qu'on est mickey, aba be catégorisé en 8 catégories. C'est à eux et les balles de ça, ils vont détruire tout nani en jami. Donc ame comment nous faut maléoni, beaucoup d'aka snoko. Mali kelebaga. Wallahi Mali keleba te dugu kelen bi. Ka Mali kelen kala bi. Mali keleba te ke dugu kelen. Dugu kelen tisi. Ni e dugu saba ka janfa de. Algérie, France, États-Unis, les missiles filibi. Au nom des terroristes. Bon, on se rappelle qu'il y a un voilà. Non, je te dis qu'il était dans nous là. Nous fait commenter. Mais même dans la fina, tu as une armée aujourd'hui qui ne peut être combattue par un seul pays au Tétien. Mali tra quel dougle les fait bi. Ata dougoute bi. N'abord, après les États-Unis dougoute, les États-Unis État chamane faire l'union. Je parle des États. État kelen tira Mali kelebi wallahi ala bi ni système nga ira wala bi imiri depuis missile flila arata détecté système de défense aérien mumbe o missile kumbe ka missile trajectoire détruit ka di missile doima o ya anéanti kalaji les 4 missiles à Chimase Kakaroto il là américain avec toutes ces formations là cible bon avec 4 objets avec 4 engins avec ka cible budget ni Malité, ni ça veut dire ni Barka ni Douau ni quelqu'un minante. Donc c'est pour cela. Assimi, ni a émo be wasoni Assimi. Na confori ma Américain be dugu do bon à travers Katerusu appuyé ka demana fitin do bon c'est là dugu do bon. Kataka ko okmana bom taka objectif atteint. Iboko galon. Wani kun d'abord biga gao halakidi. Parce que missile min flila, missile Sander à ka zone de ravagage, ça fait à peu près 400 km. Et 400 mètres, tu m'excuses. Fin bas qu'on a avec Wodé Kadjigi. On a tieni avec Wodé à 10 mètres de profondeur. Parce que bon, sous-munition et tout. N'a tiré avec la faire Kadjigi qu'on a de la cata. Mais c'est aujourd'hui que le monde a compris que le Mali n'est pas un pays de propagande. Le Mali est un pays maintenant super armé. Fin pour me faire Malikola bi. À fin pour me faire bi de toi bouer à ton. Ko tiens là, mon be comment d'offre. D'où tu te commandes. Mali sera Rome Massista. Mali ni boya kaka.
Donc bi k'a fɔ ye missile minnu filila les 4 missiles là c'est des missiles type Scanner 720 de Kundo. Donc a kelen si ma se ka ka objectif atteint. Donc si vous m'avez à travers maintenant le système de défense aérien, bravo au président de la transition, bravo à l'armée malienne, bravo aux FAMA kafo bi ni anda à la tout. Et puis ayant ne be kuma info domina sankili. Donc mo de nous content parce que armée comment est faire no ni ba fo ni kele magate donc quoi. Armée comment est faire no ni ba fo c'est la théorie, pratique de ba valider quoi. Donc bi ne bolo pratique au doida. Donc vraiment k'a fɔ ko merci. Ok, Boubou an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ o gun kelen kɔnɔ an b'an fili ka taga Niger. Right. O tiɲɛni fɛnɛ k'a ye bana ka sigi kɛ ni an bɛ kɔn ka délégation ba dɔ ye. O bɛɛ t'an kɔni yɛrɛ. O bɛɛ ni système kelen de ye. Américains ye délégation min bila ka taa tila ka délégation kɔnɔna yɛlɛma. C'est n bɛ communiqué expliqué fitini dɔrɔn. U bɛnna k'u bɛ mɔgɔ minnu bila ka na u m'olu bila ka na. Le commandant en chef de l'Africom a Blue Kunako, c'est lui qui informe les terroristes. Le général américain, ça fait, où est le système, où on a une délégation, mais où il y a un corona fallu. T'as banné, où on a fait Niger Mali, qui est contrat signé Russie, contrat Dogoma, qui est contrat signé Iran, contrat Dogolé. Niger quoi, combien de contrats signé Mouem Kadini, ne m'en ka foi ici. Américain a mouné Niger ka contrat là. C'était pour voir qu'à Mali, nous avons une question de contrat, ou bien coopération et dénoncée et rompue de façon unilatérale, ou bien Mali affaibli, donc on veut se renforcer maintenant à Yesoko. Parce que nous avons fait Mali de Jolendo, système de défense ou bien Mali de Boulou. Donc on va dissuader Nindi, donc on va concentrer Kidalika, ou bien Gaouni Tomoktu Gouchi Kaladje. Mais Bidania Yurla Kafo, on a un système de défense qui peut couvrir tout l'espace du Mali. C'est ce que Assimé Mali, espace aérien glantoum, nane à Kumafoya, Amadala. Mali, système de défense aérien clandin au Claro Savadi. Maintenant, on va faire Mali armée de l'air de Mali armée de l'air. A Blue Kuna 4 espaces de Baboulou. Maintenant, on va bénéficier et 4 bases de Baboulou. Aux 4 bases claires, nos bases du métier. Base 100, base 101, base 102, base 103. À base de fin système de défense aérien Baboulou, à S300 dit. Au Yaka-Fina, il y a 2 types de systèmes de défense. C'est 2 types de systèmes. Ça, c'est système de protection. Flané, ça, c'est système de défense. À système flané, il y a fait Moussa Ibaï qui a fait 100 bords à la fois, il tire à Malikouchi. 5 droits. Ali 100 parents sera dit Malikono. 100 parents sera dit. A forfait mais kabo kai kana il est sur fo kulukuro au système de défense killing. Kabo kulukuro kateme moti fait kabo kulukuro kana fo moti au système de défense fly. Kabo kati il est sur fo kilal au système de défense savay. Au système de FNB, au système de défense venait reposer le système de protection de FNK. Système de protection est mouillé. Et bien Mali bon. Et c'est Mali là. Mais ni Mali réplique il y a à peu près à 6e il y a 166 missiles. Même si la mine avait nous riposté. À chaque fois, il y a un bon, il y a 166 missiles qui sont prêts à répliquer automatiquement. Il y a un bon, c'est fait. Oui, quel est il y a fait un flé, il y a fait un coup. Il y a fait un flé, il y a un bon coup. Donc Mali Sangolo, le système de défense aérienne du Mali, l'espace aérien du Mali est sous contrôle maintenant de l'armée malienne. D'où tu te comment il y a quoi? Moi je ne dis pas le contraire, mais à me comment faut dominer y a un mais bon ni flili, missile Scanner, a été là entre maintenant Américain système de défense contre les Russes, Ming Bora la a été ni missile qui les utiliserait. Le système patriote, le système de défense aérienne, nous avons patriote. Maintenant, à détourner tout du par les Russes, les missiles clés, les scanners là, il y a les clés, il faut les utiliser. Missiles balistiques des deux. Donc, on a un état-major de l'armée de l'air. On a un escadron qui est capable maintenant d'attaquer tous les pays de la CEDEAO en moins de 30 minutes. Wallah. Au Douté, c'est là où on a mis à 30 minutes. Avec maintenant des avions de 2500 km à l'heure. Ayata. Mali, c'est là où vous fouillez. 1000 km. Ati. C'est là où vous faites une intervention militaire. Au Badon. Mali, c'est là où vous fouillez 1000 km.
avion min b'an bolo 2500 km o kɔrɔ k'a b'a ka objectif atteint mais a bɛ 1000 km atteint 30 minutes de kɔnɔna la sinon moins de 30 minutes o peut dɔwɛrɛ ye dɛ ça c'est les pays maintenant les pays membres de la CEDEAO minnu bɛ ka taa vers le nord o ye Niger ni fɛn ninnu ye n'a y'a sɔrɔ olu n'an kun tɛ ɲɔgɔn fɛ sinon k'a daminɛ Sénégal ni Côte d'Ivoire ni fɛn ninnu na ça c'est 15 minutes 20 minutes o tɛ maximum 15 minutes 20 minutes o y'a sɔrɔ an ka chasseurs y'u jɔ i ka so kunna i ka jamana kunna donc kɛlɛ ninnu ye dalakɛlɛw de ye quoi a b'anw ni Américains ni Algériens de cɛ a t'anw ni Ponjola ni wari juru talibaga ni fɛn cɛ nin dugumisɛnninw bila kuma t'an ni ninnu cɛ quoi walayi nin duguni ninnu de kuma bɛɛ CEDEAO réunion ni fɛn ninnu kuma t'an n'olu cɛ foyi la a b'anw ni Américains CEDEAO yɛrɛ y'a dɔn bi de ko Mali tɛ manamana dugu ye quoi donc kuma t'anw ni CEDEAO dugumisɛnninw cɛ en matière de défense n'i y'a ye Togo ministre des affaires nana fɔ ko Assimi halala ye a y'a fɔ en connaissance de cause a y'a fɔ a ko Assimi halala ye kun jumɛn na ko mun na ko sommet min kɛra panafricain ka sommet min kɛra ko kana kɛ Mali la sommet ministre Togo ministre ko parce que bɛɛ bɛnnen kan ko Assimi halala ye a m'a fɔ a kun fɛ dɛ a ye taa CEDEAO ka rapport lajɛ quand CEDEAO voulait attaquer le Niger o y'u basé Mali ka capacité militaire de kan olu de d'accord ne kuma kan tɛ de quoi convention militaire là a ye tout ka rapport lajɛ ko l'aviation malienne est capable d'atteindre maintenant tous les pays membres de la CEDEAO en moins de 30 minutes Mali aviation l'escadrille du Mali bɛɛ a bɛ se ka na yanga i kunna en moins de 20 minutes k'i ɲininka i dalakan na k'i y'o cogo di donc an ti kɛlɛkɛdugu an ye kɛlɛlafaradugu de ye quoi on a tant mai fait nin duguni ninnu de c'est des sites c'est ninnu fɛ kuma yɛrɛ an man ka kuma k'an suma ninnu ma u yɛrɛ ye min ye u ɲɛna su in na u y'a faamu quoi CEDEAO yɛrɛ ye nin bɔ mun fililen ko nin kelen ma se ka bin Mali kan CEDEAO yɛrɛ y'a faamu walahi nin dun ye Amérique ni France ni Algérie les 3 grandes puissances militaires u dama autant dugu fila ale ni Sahel première puissance militaire o de ye Algérie c'est la puissance militaire du Sahel o de ye Algérie plus maintenant 2 pays membres de l'OTAN o de ye Mali attaqué bi ka dɛsɛ donc voilà les débats ne tɛ Mali mɔgɔ de ninnu jaabi ne baro kɛ ɲɔgɔn tu quoi c'est une puissance mais a bila kunna bi n'a taara 2025 na Mali de bɛ kɛ puissance ye parce que Algérie n'i y'a ta en termes maintenant de système de défense aérienne n'i ye Algérie avion ta ka taa ni Mali avion ye Algérie blindé ka taa ni Mali blindé mais fɛn kelen de bɛ yen Mali taw d'a ma dɔn Algérie yɛrɛ bɛ so jɔ o de ye drone ye an bɛ taa Kidali don min na an bɛ taa Kidali don min na a bila kunna ko drone TP3 de yɛlɛla ka bila anw ye TP3 o de bilala anw ye an bɛ taa Kidali don min na on était maintenant à bord d'un C-Casa 295 o avion bɛ wuli yanni avion ka wuli drone TP3 de wulila ka bila anw ye du jamais vu drone TP3 o fana bɛ bɔra TP2 kɔfɛ ça c'est la toute dernière génération du drone awɔ c'est la toute dernière génération du drone aka netteté ça fait 8K c'est un drone capable maintenant de détecter ka se ka infrarouge b'a la a bɛ se ka missile binne sufɛ fɛn min binna n'a ka dɔgɔ qui a un diamètre à peu près 0,05 mm a bɛ se k'o de détecter sufɛ ale ka infrarouge a drone ka infrarouge tellement que c'est puissant c'est rapide o de y'anw scorté o de y'anw ka avion scorté ka taa an bɛ fɛn bɛ fɔ Maliko la kulonkɛ tɛ ala kana mɔgɔ si don Mali garisigɛ la quoi sinon i ye ko sɔrɔ dɛ walahi ni dugumisɛnnin ninnu i Sénégalais i Côte d'Ivoire de Togoni Benin ninnu walahi n'ala don Mali dusukun na don o don fɛn bɛɛ n'ala cɛ an bɛ port dɔ minɛ k'a fara c'est que kuma tɛ ni ninnu cɛ quoi non AES mago bɛ nin guerre ɲɔgɔn na AES mago bɛ démonstration ɲumanw de la o ye bɔ mun fili Mali kan bi ala ka ni ɲɔgɔn caya quoi an mago parce que minɛn min b'an bolo n'a ka ɲi n'a ma ɲi an bɛ fɛ k'a dɔn quoi on a besoin de ce genre maintenant d'attaque des attaques d'envergure an mago b'o de la voilà aya ko an bɛ taa ɲɛfɛ toujours an bɛ to attaque ko kuma nin kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ nin wagati la attaque fana cayalen don an fɛ yan ani fɛnɛ an ka producteurs ye k'u ye mandat kun dalen don mɔgɔ minnu kan k'u y'u ka biɲɛw ko kan ka saisi yalama ou gérer la plutôt k'u ka fɛnw gérer la kana fɔ ko mandat bɛ mɔgɔ min kan c'est pas fɔ ko terroriste ka bien gérer la terroriste jumɛn ko don terroriste wɛrɛw tɛ koyi terroriste wɛrɛw tɛ Yad Agali i m'a fɔ ma Fahad Al Mahmoud Abu Shafa Agiviu ale ni ka taa bila Intala u mɔgɔ 5 u ka bien bɛ Burkina ni Mali de Burkina ni Mali ils sont actionnaires dans les entreprises olu de bɛ wari d'u ma k'u ka terrorisme financier mais on est au courant de tout
Burkina ni Mali ayisa Burkina ni Mali an bɛ ka essayer san wa donc an y'u ka bien bɛɛ de geler ils sont actionnaires min caman bɛ Mali la bi mɔgɔ caman kelen ka taa permis ta a bɛ ka sanu bɔ Mali la ici bakala mani tourisme ka action b'a la an mɛ a taa ministère de l'économie financière ka fɛn lajɛ a y'o gɛrɛ dɔ ka jamana la ka taa fɛnw ta pour lajɛ il y a le Mali a 413 permis d'exploration non opérationnels o de maralen bɛ baara bɛ ka kɛ n'a ye 400 et quelques permis mais en tout et pour tout c'est 800 permis min bɔlen don Mali la 800 permis de bɛ yen 400 bɛ yen o de bɛ ka baara kɛ o 400 na terroriste ka action bɛ min kɔnɔ a bɛ san bɔ a bɛ san bɔ u bɛna blanchiment ta nin mais maliyɛn kuntan minnu bɛ fɛn na olu de bɛ permis ɲini n'u ye permis ɲini terroriste bɛ wari verser u ye u bɛ sɔn ka taa dingɛw sen n'u ye sanu bɔ u b'a tila le Mali a tout découvert c'est fini donc i ye ɲininka ko attaque bɛ ka caya attaque tɛ ka caya dɔ wɛrɛ la dɛ ça c'est dû à la corruption du Mali corruption bɛ jamana kɔnɔ o de don don min na an bɛ kuma k'a fɔ la zone de Mandé la commune de Mandé n ko yuruguyurugumɔgɔw ka sabali a fanbajugu ka sabali ala y'a tiɲɛ na bi attaque bɛ ka labɛn Nbalan ka bɔ Nbalandugu ka na Kwakuru ka bɔ Kwakuru ka na Nɛgɛla ka bɔ Nɛgɛla ka na Kuremale de Kuremale maintenant u bɛ yɛlɛn ni Sikaso ale ni Kucala ye jɔn don minnu bɛ ka taa sanu bɔ an fɛ yen les chinois et consorts là olu de bɛ ka arme di ninnu ma terroriste tɛ dɛ c'est des éléments armés u donna misigɛn de fɛ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko misigɛnfɛn u yɛrɛ kɛ misigɛnna de ka don u kɔnɔ sɔn na ninnu ka sɔrɔ arme d'u ma parce que u bɛ ka sanu min bɔ Mali la bi Manden bɛɛ ye chinois de ta ye la zone de Manden bɛɛ wulada fɛ gansan a ye taa Orange Money ma envoi bɛ kɛ Manden mara kɔnɔ a ka ca ni à peu près 200 millions envoi min bɛ kɛ la zone de Mandé u bɛ sanu bɔ k'a feere k'a jɛ bɔ kɔnɔ k'a falen yɔrɔ min dɔ k'a wari ci ka bɔ mais n ko le Mali a envoyé corruption ye Mali faga de o élément kelenw de bɛ ka attaquer olu de bɛ ka attaquer a b'a fɔ terroriste tɛ dɛ c'est des gens a ye contrat illégal signé k'a di minnu ma olu de bɛ ka marifa san k'a di nin mɔgɔ ninnu ma u bɛ yɛrɛ kɛ terroriste ye pour que an ka na an ka siran kungo kɔnɔna ɲɛ parce que u bɛ ka sanu de bɔ kungo kɔnɔ zone de Mandé kɔnɔ a bɛɛ wo donc pour que an ka taa kungo kɔnɔ la sisan u bɛ sɔn ka fɔ ko terroriste bɛ yen n'o kɛra Sénégal sa kungo kɔnɔ ɲini kɛra sa kungo kɔnɔ donc u bɛ fɛrɛ ka sanu bɔ ma wa a bɛɛ ju ye an ka marabaga juguw ye don min na an b'a fɔ ko corruption de ju ye nin ye la zone de Mandé est envahie par les Chinois. Bandits, c'est des bandits armés par les exploitants illégaux d'or au Mali. Nous avons sanu bɔ jugu kɛ Mali kɔnɔ olu de ka mɔgɔ armé len don e bɛ sɔn cogo di base sanubɔlaw ka base bɛ o tɛ s'o ma sanubɔlaw ka peli bɛ o tɛ s'o ma sanubɔlaw ka bɛnni bɛ o tɛ s'o ma mais u t'a baga duguni de ma ka taa marifa cɛ pourquoi pour que Sénégalais kana taa kungo kɔnɔ ka taa ka foro lajɛ pour que kana t'u ka découverte parce que u bɛ ka sanu mun bɔ ils peuvent kuma la u bɛ se ka 20 tonnes d'or 20 kilos d'or bɔ tile kelen kɔnɔ 20 kilos d'or donc kuma t'u ni état cɛ foyi u dan kana wari dɔ verser mairie ye dɔrɔn ka wari dɔ di faama dɔw ma dɔrɔn i bɛ kuma dɔ ma u bɛ minɛ ka tigɛ kaso la voilà aujourd'hui wari de bɛ ka circuler zone de Mandé kɔnɔ u y'a ci k'a yɛrɛ kɛ a bɛɛ ye indiens ni chinois ni contrat fufu minnu signenen don n'an kumara ka kuma ka ban n'u b'i minɛ k'i dafara bi Mali olu de nɔ don corruption mɔgɔw de nɔ don c'est des corrompus olu de ka baara don donc u bɛ évoluer Sikaso mara ni ka jigin ka na Mandé zone mara kɔnɔna la ka jigin ka na Yafuma Bala Nbalan kɔnɔna la Bayan u bɛ na Bayan de Bayan maintenant b'u kunda Guinée sira in kan a bɛɛ an yɛrɛ nin tɛ tubabu nɔ ye nin sen dɛ nin ye an yɛrɛ ka janfa n'an ka corruption kɛlɛcogo t'a la a mɔgɔw donnen don des fonctionnaires comme ça ils ont combien ils ont des milliards u ye milliards sɔrɔ ka ban Mali problème tɛ foyi ye i bɛ minɛ corruption de Mali la u b'i imiter et c'est les mêmes fonctionnaires là qui étaient au centre olu de ye kɛlɛ wuli Mopti olu de ye kɛlɛ wuli Dɔgɔnɔdugu la olu de nana corruption ye u y'u imiter ka na n'u ye zone de Mandé kɔnɔ u kɛlen de nana surafɛn minɛ ka contrat fu bɔ ka di chinois ma an filɛ o de gɛlɛya kɔnɔ nin c'est des contrats illégaux donc chinois y'a k'a fɔ sanu min bɛ yan a sanu barika ka bon minnu bɛ ka fɛn bɔ donc minnu bɛ ka sanu bɔ u y'a k'a fɔ sanu min bɛ ka bɔ sanu in barika ka bon i bɛ taa lajɛ i bɛ mansin sɔrɔ kungo kɔnɔ ka taa di foro tɛ to foyi tɛ to hali dimi yɔrɔ tɛ Manden kɔnɔna la bi jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ jamana mɔgɔ ka dɔgɔ min sigilen ɲɛ t'a la donc u y'a k'a fɔ maliyɛnw ɲɛ bɛ ka yɛlɛ qu'est-ce qu'il faut
il faut quand même terroriser la population. O de action flènette. Beaucoup marfaw de dio marfaw de bala ka titi tan. Donc nin keleni te to bu no ni an yere ka action di. Wa mo do no de. C'est facile à toi quand tu vérifier kalaje. Voilà. Vous, en même temps, il fait, on a eu qu'à faire, nous voici na Mali gouvernement est dégradé au temps conseil ministre fait qu'à association d'outils, on est une partie d'eau. Nations Unies voulait bien qu'on va à la NK Mali autorité au fait, pour qu'on fasse ce que bien qu'on va mener là, qu'on va hacker comme association d'outils parti politique. Il y a là même Nations Unies qui nous connaît. Association du mai. Nations Unies association trop fort. Ay communiquer mieux, c'est pas un communiqué authentique. Parce que la Nations Unies c'est qui il joue en main quand il y a association munchi association munu terroristes yera jela gouvernement a communiqué la gouvernement a fort association munu be wuli kata jamana ko négocier kofe ko jamana o ti ko Nations Unies ko o rétabli ne mo Nations Unies da wa ne ma ye ne fina communiquer réseau de sans fait mais ne baro c'est pas du tout officiel parce que Nations Unies c'est qui da do la Mali association munchi ni kumi aya da lo adi maroni a fomia ako association munu do u bora kata jamana ka bi discuter kofe mo munu wa bien gelé l'inflani ou no lu yera sigila Nations Unies ma soli ko la de Nations Unies ma soli ko la doro Nations Unies ma soli ko la doro ni Nations Unies ko sanga ko bo Mali est min fo galondo là maintenant on peut rétablir les associations là y a pas de problème mais Mali est min fo vous n'avez pas apporté un démenti officiel au propos et maintenant Mali ka communiquer la kamna fo ko phénomène ne ma Nations Unies da wati a ke fene. Et Bibina, association d'une partie Minchira, le gouvernement a bel et bien raison. N'a ben mo mi may ka fo na sur Mali politicien de ka wuli ka kata Algérie kata e ka bo Algérie mo do ka bo Algérie kana Algérie ko ngodi discuter na de la dom na ya foke aya fo on dirait kay do jume ka fo ko mo do bora Algérie kana a fo bi kabna Algérie ka problème discuter avec Assimi ko Algérie bi toy donc aya wele ni nga doro bara min kera munedo terroristes mo blala dans le grand nord du Mali mais ngo oluka yada gali nu nga ton ne do le tira nu nga ton partenaire de do a besmene plein journal kono donc l'état a raison wa action mais entreprise fait la nya belgeli wa nya ka nya je kuma te kuma fala ko nya ka nya je nu ya kuma cha me bo oni refenela voilà non ante che bibina ayesi ya mbosa onia ama fina ko irishi ka former croix ni Nations Unies na en vraiment ta créer que irishi aussi peut voir maintenant avec ses partenaires ama organisation mondiale créer jago daga do oni na koy dugudo bolto oni na donc on n'est pas obligé ka quand même oni ga hégémonie suit katanga woru ta di France ni États-Unis ma jago ya terre et aujourd'hui sommet mun karanga mo mun bora ya bu ka fen kono nouveau format minke pour les Nations Unies. Donc c'est pour te dire qu'aujourd'hui on est déterminé à jamais. En t'étendant Hiroshima, Moussala kuma bana. Imana fem sur jamana de adima. Imana bunya sur jamana de adima. Donc nous kuma nous jabi. A groupe anyachi. Na kuma kangata forum na ameta fo wa oni tika on blanga fait établi parce que jamana achi ni kumia aya kunkorof aya kunfo. Sauf si on nous dit maintenant l'information contraire. Comme Mali gouvernement galontique mais nous marqué anyaje ma bana wa o établi aya bobo ameta Dakar anya ka foko songo koni kale libéré là yala ma exega ñu fo Dakar situation a l'autre comme bi am se ka signé di may duna na tola songo ka situation na élection ko muna kunta bon tiers la wol jamana kuma ñoo de fontinda do la quoi c'est vraiment les politiques étaient extérieures là ntinda do la parce que Macky Sall ay mina ñini amase kala soro nga ne dalente magisa na conseil constitutionnel ci la awo ne dalente ni flash la non ni be mise en scène ça fait dugu nous plein quoi Sénégal mena France bolo jonya la quoi ni ma réalité itika bo fo kala ma quoi ne a fait ya ngibe donso Europe fo Sénégal mo ko shima se kana soso Sénégal ko na re France détail Sénégal plus de 200-300 km dans la grande forêt itika ali bichine ali tika fleur karakono. Donc Sénégal fan paix toi vous de boulot ba beka donc franchement ningo ka fo comme na prononcer wol dugu kuma ka mais fait ambassadeur la dugu mun ko politique réalité bu de boulot parce que il peut kuma Mali politique réalité de mais wol dugu réalité il faut un peu de respect et go politique réalité tout boulot
ne ka laɲini tɛ foyi ye ala ka Macky Sall bɔ yen ala ka Alassane Dramane a tɛ fɔ ten ni Alassane Dramane Ouattara fɛ Côte d'Ivoire président ala k'a bɔ yen ne ka dugawu kɔni ye o mana kɛ sira o sira fɛ ne ka dugawu y'o ye mais k'u ka politique discuter ne kɔni tɛ fɛn dɔw la. Ok, bon, les mecs sont à Danski, on a vu Djamkana, on a son lot qu'on a. Vraiment, Sungolo Bounyala, mais folie que, quand la armée m'a félicité, quand force son excellent colonel Assimi Goïta, qu'a fait bravo. À l'armée, c'est niveau mina, vraiment, on est devenu, on n'est pas, c'est pas une armée qui monte en puissance, mais on est devenu une armée continentale. Donc, on aura dimension de la dimension de la bi attaquer beau ira quoi et puis on a possible bi à beau ira quoi parce que on a obi on attaquera maintenant à partir maintenant de notre territoire où tout de là Algérie de cas en bon mais on ripostera alhamdoulillah rabbil alamin donc oui quand il a fait on est une grande armée on est une grande nation quand malien befou quand bewol mondo quand aure fou quand donc yara bien malaka sur kuma ira amina